Alors, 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 bonsoir les jama. Donc, su in na ta, an bɛna essayer ka tile intensité mana ni tile bɔra, an ka courant bɛ faga, ni tile donna, an ka courant bɛ mɛnɛ. Est ce que y'a faamu? Donc ni tile bɔra, o kɔrɔ ko yeelen bɔra, donc o kɔrɔ courant kan ka faga. An bɛna essayer k'o projet de réaliser bi. Bon, ne ye circuit monter ka ban parce que n tɛ fɛ ka temps perdu kojugu. Donc n bɛna yira la cogo min na a bɛ marcher. Donc présentement, 54 mun filɛ nin ye, ale ye lumière intensité, soit tile intensité n'a b'a fɛ. Donc module dɔ b'an bolo, a bɛ fɔ ale module ma photorésistor. Ale de branché len filɛ nin yan nɔ. Donc nin de ye photorésistor ye. Donc ale de bɛ tile intensité détecter. Donc ni ye n bolo, i n'a fɔ ni ne ye n bolo bila ɲɛ ɲɛ ma sisan, dibi bɛ don ɲɛ na, o tɛ diyagoya. Donc ni ye n bolo bila photorésistor ɲɛ ma sisan, dibi bɛ don ale fɛnɛ ɲɛ ma. Est ce que a y'a faamuya? Donc par exemple sisan, ni ye n bolo bila a ɲɛ ma, a b'a ye sisan 50 valeur mun filɛ nin ye, c'est des 53, 54. Donc ni ne tora ka n bolo bila photorésistor ɲɛ ma, a bɛ a valeur bɛ jigin. Donc o kɔrɔ ko dibi bɛ ka don. Est ce que a y'a faamuya? Dibi bɛ ka don sisan. Bon, ni n ka valeur bila, n'a sera 19 ma ou 19 duguma, n'a sera 19 duguma, ɛɛ ampoule ni mun filɛ nin ye ɛɛ yan nɔ, ampoule filɛ nin ye yan nɔ, ale bɛ mɛnɛ. Donc c'est ça que moi j'ai programmé. Donc pour montrer l'exemple typique, donc n bɛna n ka téléphone ye k'a bila photorésistor ɲɛma walasa dibi ka don a la, et puis ampoule bɛ mɛnɛ. Donc et puis écran na sisan, a bɛ se ka écran jateminɛ, a b'a ye ko valeur jiginna fɛnkɛ nɔ 19 dugumana na. C'est pour ça que lumière in bɛ ka mɛnɛ. C'est comme si ne tile bɔra, a bɛ faga, ne tile donna, a bɛ mɛnɛ, ainsi de suite. An ɲɛ b'a la. Donc an kan k'ale de réaliser bi. Donc a y'a faamuya? Donc c'est comme si nin b'a yira ko tile donna, nin b'a yira ko tile bɔra. Donc nin b'a yira ko tile donna, donc o la lumière bɛ mɛnɛ. Nin b'a yira ko tile bɔra, la lumière bɛ faga. Donc an kan ka nin réaliser. Donc pour réaliser ça, n bɛna schéma yira o la parce que n tɛ fɛ ka temps ba perdu schéma ni fɛn ninnu na. Donc nin schéma, n ye nin de réaliser. Donc aw yɛrɛ bɛ se ka nin schéma réaliser et puis après on va passer, an bɛ passer code niveau ma. Donc nin de ye bi ta ye en tout cas. Donc comme n y'a fɔ cogo min na, n ko niveau bɛna to ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni dɔɔni. Donc mɔgɔ min ye tutoriel kɔrɔw suit, u kan ka se ka nin circuit in monter u yɛrɛ ye facilement. Donc et puis après, ils pourront coder facilement également. Donc pour ce faire, on va commencer à coder pour le moment. Donc a ye circuit, a bɛ se ka comme n y'a fɔ a ye cogo min na, an ɲɛ bɛ circuit in na, a bɛ se ka pause minɛ circuit in sanfɛla la ka analyser ka sɔrɔ ka monter aw yɛrɛ ye quoi. Voilà. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, n tɛna temps perdu circuit in ka sɔrɔ sanfɛ kosɛbɛ parce que n bɛna bila n ka site web sanfɛ, a bɛ se ka taa ɲini yen nɔ. Donc c'est ça, photorésistor ka baara ye ka lumière détecter et puis c'est aussi simple que ça, tɛ tɛmɛ o kan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, donc nin ye projet kɔnɔna ye, nin ye projet kɔnɔna ye. Donc ce que je vais faire, je vais essayer d'effacer tout aw yɛrɛ ɲɛna. On va tout effacer et puis recommencer à zéro. Est-ce que vous voyez? Donc j'efface tous les codes présentement, tout, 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 on va effacer. C'est comme si on a un projet kura créé. Donc à mon niveau là ça. Donc présentement, n bɛna nin téléverser n ka code kɔn projet sanfɛla la, foyi tɛna kɛ. Donc ni n ka téléphone ta tuguni k'a bila yan nɔ, a b'a ye ko foyi, lumière tɛna minɛ, lumière tɛna faga parce que foyi tɛ programme, foyi t'a sanfɛ quoi, en un mot. Donc c'est pour ça. Bon, ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan, il va falloir que k'an ka code kɛ, an kan k'an ka photorésistor déclarer. Donc pour déclarer notre photorésistor, ne y'a branché analog pin 0 là. Donc on met int P, P, A, PR pour photorésistor, ok, est égal à 0 point virgule. Et puis là, je mets commentaire, je mets photo résistor analog 0 parce que a branché analog 0 de là quoi. Ok, donc analog 0. Ale kɔfɛ sisan, n bɛna taa n ka a valeur, n ka photorésistor a bɛ valeur mun di, a lumière valeur, o bɛ bɛn combien ma? Est ce que a y'a faamuya? A bɛ na valeur mun bɛ bɔ, i n'a fɔ ni ne ye ɲɛ datugu, lumière 0, et puis ni n bɛ ka n bolo bɔ n ɲɛ na sisan, lumière mun bɛ o valeur. Donc o photo résistor, an kan k'o de kɛ sisan. Donc on met int, j'ai écrit moi, c'est PR valeur pour le moment, ok, est égal à 0. Donc je donne 0 là-bas. Il a initialisé 0 là, quoi. En un mot. Et puis il y a un point virgule. Il ne faut pas oublier votre point virgule et point virgule blanc. Et puis là maintenant je donne valeur de lumière, hein, du soleil ou je sais pas, ou de n'importe quoi. Marquez tout pour le moment. Ok. Donc au terminé qu'on fait ça. An bɛ fɛ an ka lumière ka mɛnɛ à quelle valeur? Donc on va mettre int alim diode, alim diode, j'appelle ça comme ça. Ale valeur bɛ bɛn mun ma, an kan k'o sɛbɛn. Donc ne bɛna sɛbɛn probablement, je sais pas, pourquoi pas 25 pour le moment. Donc ça, c'est alim lumière à 25. Ok, alim à 25. Donc a yɛrɛ de ka choix don, a b'a détecter cogo min ka di a b'a kɛ ten. Donc je mets int diode. Diode, ale de ye an ka ampoule ou bien n t'a dɔn, poteau kɛnɛmana na, n'a sɔrɔ tile bɔra, lumière ka faga, ni tile donna, lumière ka mɛnɛ, o fɛn wɛrɛ ninnu. Donc nin y'ale ye. Donc j'ai diode ou lampe ou n'importe quoi, moi j'appelle ça diode, est égal à 8. Ok, point virgule. Donc ça, c'est notre lampe diode ou je sais pas, a bɛ se ka kɛ a bolo mun don, a b'a k'o ye, quoi. Donc c'est ça. O tɛmɛnen kɔfɛ sisan, présentement il me suffit de dire c'est quoi, en fait, c'est quoi notre sortie. On m'a faamuya. Donc là maintenant je mets pin mode. Donc comment faire? Hakili b'a la, pin mode i pin mode bila ka sɔrɔ ka na présentement diode, parce que diode de ye an ka sortie ye, ale de y'an ka lampe ye, ale de y'an ka phare ye. Est ce que y'a faamuya? Kɛnɛmana na, i n'a fɔ courant kan ka minɛ automatiquement. Donc output, ok, et puis point virgule. O tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna serial mode kɛ comme o don an ye fɛngɛ imprimer écran na cogo min na, an bɛna serial mode kɛ. Donc il faut faire, on va écrire notre serial mode comme auparavant, serial point begin entre parenthèses. Comme on sait tous, ni nana i ka serial monitor la, donc n'i y'ale cliquer, ni ye serial monitor cliquer, nin de bɛna dayɛlɛ. Donc ni nin dayɛlɛ la, donc an bɛna 9600 baud, an bɛna ale de utiliser nin na, quoi. Donc on met 9600 comme an delila ka kɛ kɔrɔlenw na, point virgule. Donc on a mis notre 9600 présentement. Donc nin ye initialisation valeur ninnu, nin y'o o yɔrɔ ta bannen. Donc ça, présentement, ce qu'il nous reste à faire, c'est aussi simple que ça, c'est dans notre loop. An ka loop in na sisan, an kan ka mun kɛ, an bɛn'o de fɔ sisan. Donc loop kɔnɔna, ale fɛnɛ ta ka nɔgɔn kojugu. Donc yan nɔ, an bɛna a fɔ valeur mun kan ka bɔ an ka fɛngɛ kɔnɔna na, valeur mun an ka photorésisteur bɛ valeur mun reçoit, an bɛna ale de fɔ. Ok, donc pour ce faire, on dit, an kun y'a fɔ k'a valeur ye 0 ye yan nɔ, n'est-ce pas? An kun y'a fɔ ko an ka PR valeur ye, lumière min bɛ nale, ale valeur ye 0 ye. Donc on va dire, c'est, on a écrit P R majuscule. Maintenant valeur majuscule bɛ compter dɛ, ale ni n'a ye typo kɛ, a ka code tɛ sɔn. Voilà, donc il faut s'assurer que i y'a sɛbɛn cogo min na, i bɛn'o kelen de sɛbɛn nɔ. Donc on met analog read. Donc maintenant là on lit. Fɔlɔ la, an kun bɛ to ka analog write de kɛ, mais là maintenant on fait la lecture parce que analog read. Donc je vais plus et puis n bɛna expliquer. Fɔlɔ la, an kun bɛ ka to ka écrire de kɛ, mais présentement an bɛna lecture de kɛ parce que photorésisteur filɛ nin ye, ale ye input de. Donc il va falloir que a ka kalan de, ale b'a kalan de, ale a tɛna afficher dɛ, ale bɛ fɛn kalan de k'a valeur fɔ. Est ce que y'a faamuya? Mais lumière bɛ a affiche, lumière ta, lumière bɛ mɛnɛ de, valeur bɛ lumière ma mɛ, mais valeur reçoit ka sɔrɔ ka envoyer. Donc c'est pour ça que nin tɛ analog read ye. Donc comme n y'a fɔ cogo min na, ampleur bɛ to ka yɛlɛ dɔɔni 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 fo an ka taa dɔɔni fo ka s'an se yɔrɔ la. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, PR, o de ye photorésisteur ye. Donc an bɛ PR bila yan nɔ. Donc a bɛ photorésisteur valeur, lumière mun bɛ ka boli photorésisteur kan, a b'o valeur bila yan nɔ. Donc ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna a valeur afficher avec serial print comme an y'a kɛ cogo min na kɔrɔlen. N t'a dɔn n'a hakili b'a la. Donc on fait serial point print ln. Ok, on fait serial, ok, serial point print entre parenthèses. Je vais pas faire print ln entre parenthèses, je vais juste écrire lumière valeur pour le moment. O la an bɛ se k'a faamuya quoi mun bɛ ka kɛ quoi. Lumière valeur deux points, je mets espace ici et puis il faut pas oublier le point virgule. Donc n bɛ n ka point virgule bila yan nɔ. Ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n bɛ sɔrɔ ka na sɛbɛn yan nɔ serial point print ln pour que a ka taa la ligne. Ok, et puis là maintenant je mets la valeur en fait qui a été lue, qui est pi r valeur. Ok, donc ne y'o kɛ, i b'i ka point virgule kɛ. Donc ça bɛna to ka kɛ lumière valeur et puis a bɛ to ka jigin jigin, a bɛ to ka lumière valeur in fɔ. Donc an bɛna mun kɛ sisan? An bɛna délai dɔ kɛ walasa an ka se k'a ye, an ka a ka temps di an ka lumière in ma walasa an ka se ka to k'a ye quoi. Donc on met delay entre parenthèses, entre parenthèses, je vais juste mettre 100 pour l'update en fait. Donc a bɛna to k'an ka valeur updater chaque fraction de seconde. Donc je vais juste écrire update pour le moment. Ok, update lumière valeur à chaque fraction de seconde en fait. Ok, donc ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan, a tɔ bɛɛ ka nɔgɔn. An bɛna mun kɛ sisan? An bɛna if kɛ. Bon, an kun ma deli ka if utiliser, mais if ye mun ye? C'est comme si on dit si, si ça fait ça, c'est tout. If else, an bɛn'o de kɛ. Si ça c'est accompli, i bɛ nin exécuter, sinon i bɛ nin kɛ. C'est comme si taa ji soli ka di yan, ni ji tɛ yen, i bɛna boisson di yan. Donc i bɛ taa vérifier ni boisson bɛ yen. Ni ji bɛ yen nɔ, i bɛna ji ye. Ni ji tɛ yen, i bɛna boisson di yan. Voilà, donc an bɛn'o de kɛ. Ni if in yɛrɛ y'o dɔrɔn de ye quoi, c'est aussi simple que ça. Donc on met if. Maintenant an bɛna a jateminɛ an ka pr valeur n'ale ka bon ni n'ale ka, en fait an bɛna an ka pr valeur k'ale vérifier ni ka ni ale ka ca ni an ka pr valeur. I jɔ n ka sɛbɛn, a bɛna faamuya quoi, parce que ni n kumana tantɔ a bɛna gɛlɛya dɔɔnin. Pr valeur, on dit inférieur à alim alim diode. Alim diode tun ye 25 ye. Donc pr valeur in, ne ale ka dɔgɔ ni 25 ye dɔrɔn, a ka n ka lumière mɛnɛ. An bɛ k'o de fɔ yan nɔ quoi. Voilà, en un mot, parce que souvent cɛ explication ka gɛlɛn tant que n'i ma code sɛbɛnni. Donc présentement an bɛ na yan nɔ, an bɛna an ka lumière mɛnɛ. Donc a yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ka ban, c'est aïe aïe aïe, digital digital write. Ah. Ok, digital write. Bon, vraiment je suis un peu slow aujourd'hui, mais bon, explication ni fɛnw, il y a pas de problème. O de don. O tɛmɛnen kɔfɛ sisan, donc maintenant on met diode diode virgule, on met high pour que k'a mɛnɛ. Donc ni fɛngɛ valeur dɔgɔyara ni 25 ye, n'an ka lumière valeur dɔgɔyara ni 25 ye, donc a bɛ lumière mɛnɛ. An y'o de fɔ yan nɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ sisan, else else, c'est comme n y'a fɔ cogo min na, taa ji soli ka di yan, ni ji tɛ, i bɛ boisson ta ka soli ka na di yan. O ye nin de. Donc else in de bɛ ale dɔ in kɛ quoi. Else, si va m'apporter de l'eau, s'il n'y a pas de l'eau, tu m'apportes une boisson à la place. Donc, ni else ne b'o ale kɛ quoi. C'est comme si n ko ni valeur ka dɔgɔ ni valeur ka ca ni valeur ka dɔgɔ ni diode lumière ye, donc a ka lumière mɛnɛ. Donc n'a ma dɔgɔ n'a ye, a ka lumière faga. Cela veut dire tile bɔra. Nin b'a yira ko tile, nin b'a yira ko tile donna, a k'a mɛnɛ. Nin b'a yira ko tile donna, a k'a faga. Donc an bɛna lajɛ ka programme exécuter. Je suis pas sûr n'a y'a sɔrɔ n y'a kɛ ka sɔrɔ n ma erreur kɛ, mais bon, on va voir ni y'a exécuter. Donc n bɛna tool la ka n ka Arduino Uno sélectionner comme auparavant. Voilà, donc n bɛ n ka Arduino Uno sélectionner comme auparavant, o kɛra. Et puis n b'a jateminɛ, ouais, c'est sélectionné. Et puis n b'a téléverser. Donc ni code ni erreur dɔ b'a la, c'est sûr que souvent c'est pas du tout facile ka code taper ka sɔrɔ i ma erreur kɛ, mais bon, n y'a kɛ ka sɔrɔ n ma erreur kɛ, tant mieux. Donc n bɛna n ka moniteur mode kɔnɔna na yan nɔ. Donc yan nɔ sisan, ɲɛ t'a la, lumière valeur est égale à 55, lumière valeur est égale à 55, comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na yan nɔ. Lumière valeur est égale à 55, lumière valeur est égale à 55. Donc an y'a fɔ yan nɔ ko n'an ka lumière valeur dɔgɔyara ni fɛngɛ ye, kɛ tan. Nous, on a spécifié que n'an ka lumière valeur, an ka lumière valeur ye, n'a dɔgɔyara ni 25 ye 100, a ka mɛnɛ. C'est ça que nous on a dit. Donc yan nɔ, ne nana ni n bolo yan nɔ sisan ka dɔgɔ ni 25 ye, non, i ma, a mɛnɛna. Donc a dɔgɔyara ni 25, a mɛnɛna. Donc imagine, n bɛna n ka téléphone filɛ nin ye, n bɛna n ka flashlight mɛnɛ. Exemple, n bɛna n ka flashlight filɛ nin ye, n ka téléphone flashlight, n bɛna ale mɛnɛ, a lampe quoi. N y'a lampe mɛnɛ sisan k'a jɔ yan nɔ sisan, lumière jɔra yan nɔ. Donc n'a ye valeur ye, valeur yɛlɛla sisan fo 200. Est ce que, donc nin b'a yira ko tile bɔra? Est ce que a y'a faamuya? Nin b'a yira ko tile bɔra. Donc ni ye nin bɔ yen fɛnɛ, c'est comme si n ka tile bɔra, o ne ka tile bɔlen de ye plus élevé que 25. Donc imagine, n bɛna fɔ sisan, au lieu que nin ka kɛ 25 ye, n bɛna nin kɛ 100, 100 ye 100 ou 150, parce que n b'a dɔn ni n ka flashlight bila n ka photorésistor kan, a bɛ taa 200 na. Donc n y'a kɛ ten tɔ. Et puis sisan n bɛna téléverser, n bɛna téléverser. Normalement sisan tantôt a kan ka mɛnɛ, parce que an ka fɛngɛ valeur, an ka lumière valeur ye 50 et quelque. Donc sisan, comme n y'a fɔ n ko nin ka tile ye, n y'a fɔ n ko nin ka tile, donc n bɛ taa n ka tile ye ka jɔ n ka flashlight kan. Donc tile bɔra, i m'a ye, lumière fagara. Donc tile donna, lumière mɛnɛna. Tile, i m'a ye, tile donna, lumière fagara. Tile bɔra, lumière mɛnɛna, ainsi de suite. Donc ni tile bɔra, c'est comme si dugu jɛra, e mago tɛ ka lumière mɛnɛ. Donc tile donna, lumière bɛ mɛnɛ, c'est aussi simple que ça. Donc ni ne ko ye bi projet ye, aw ni ce ka kulomajɔ la. Assalamu alaikum, on est ensemble, Konatec.